Niger politikitɔnw ka baara bɛɛ jɔra jamana kɔnɔ fo ka se waati wɛrɛ ma sɔrɔsikulu colonel Amadou Abdrahmane y'o fɔ jamana jabarani na alamisa don. Halisa Niger dunuya kelenya tɔnba ni Ameriki jamanaw ye wele bila ka Niger jamanatigi Mohamed Bazoum bila sɔrɔsikulu dɔ y'a fɔ k'u y'a bɔ fanga na. Rusila Vladimir Poutine y'a fɔ farafina jamanatigiw ye a ka lajɛba dɔ la min kɛra Saint Petersburg ko a bɛna sumantɔni 10,000 ni caman di u ma kalo damadɔ kɔnɔ hali ni tile bi yanfan jamanaw ka ɲangili kɛra. Sénégal kɔnɔnako ministri Antoine Félix Abdoulaye Diome ye laseli kɛ ko mɔgɔ 24 fagara denmisɛnnin 4 fana tun b'o cɛma bisi dɔ binnen Sénégal. Tunisie Maghreb mara fan bɛɛ la wa samiyɛ funteni juguba bɛ min kɔnɔ jamanaw bɛ ka bon kɛ kɔgɔbɔlan kuraw ni yɔrɔ kuraw kan minnu bɛ se ka jiko juguya saniya.